يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ka masara mani foka abarkada le me sonani ka bidunya irana abika ka jabarani so mandi lajeni wati na ni amba fama ko tilinyeta ni do ko nyeta tv abela jele foto ko pepe jemuka ambe ka nyana mayani wati na jemuka mini amba fama faso jokene inafo amba fa na tugum na jemuka mini ana to be nyona ni ko faso ka jo oteta chesiri ko oteta wuli ka jo ko chefara musoka demsen fara makrobaka ma hakili juru caninu ko olu wele kana maa ma be no ka fɔ e jɔyɔrɔ be an ka jamana ko la jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an bɛ wele bila olu maaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an n'u ka se ka barosigi kɛ maaw kelen-kelenna bɛ o la ka taa se hali jɛkulu wɛrɛw ma ni ye dunya ta k'a lajɛ bi an b'a fɔ min ma le monde de la communication o de ye maaw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ cogo mun na maaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru siraw kan ka taa se hali jabarani n'a nasiraw arajo sow ka taa se o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ma olu bɛɛ lajɛlen ye kunnafoniw nasira ye nka n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ ka taa se diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw ma bolofa bɛ min kan o de ye ka fɔ dufala telefɔni ni a bɛ fɔ o ma telefɔni portable maaw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la o kɛra nɔgɔyaba ye walima lafiyadaba ye ɲɛnamaya yɛrɛ walima sigi kɔnɔna na anw ka jamana kɔnɔ ka taa se diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw ma o nɛgɛjuru sira ko ta nasira kan nɛgɛjuru sira bonda so saba bɔɲɔgɔnko o bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi ni a nɛgɛjuru sira so ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ min cogora anw ka jamana kɔnɔ o ye malitel ye o bɔlen kɔfɛ min nana faraw kan o ye orange ye a sabanan kɛra telecel ye hali ni y'a sɔrɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ nɛgɛjuru sira bonda wɛrɛw kan ka dayɛlɛ don n'a natɔlaw la an ka jamana kɔnɔ nka nɛgɛjuru sira ninnu minnu filɛ nin anw ka jamana kɔnɔ jɛkuluw de bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ sababu ye anw yɛrɛ bɛ se ka a kiiridiw sɔrɔ cogo min na ka se ka a don an ka telefɔniw kɔnɔ o jɛkulu o ye AMARCR ye association malienne de revendeurs de cartes et de recharge nin ye jɛkulu ye min kɛn bɛ ka cɛsiri bila sen kan minnu bɛ nin baara in na kabiri nɛgɛjuru sira yɛrɛ nana anw ka jamana kɔnɔ nin jɛkulu in u bɛ baara kɛ cogoya jumɛn na jɛkulu in yɛrɛ sigikun kɛra mun ye u ka laɲini ye mun ye u ka wulikajɔw ɲɛsin bɛ mun ma jɛkulu in a bɛ Bamakɔ yan dɔrɔn de wa jɛkulu in sigi ni bi cɛ u ye degun jumɛn sɔrɔ u ka baaraw la bari maa minnu kɔni bɛ crédit feere anw ka jamana kɔnɔ a dɔw kɔni bɛ yen nɔ mugu yɛrɛ cira dɔw la ka dɔw bɔnɛ u ni na a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu minɛna ka t'u don dibila walima kaso la bɛɛ kɛra gɛlɛya ye crédit feereba ninnu ma crédit feerela ninnu gɛlɛya mun b'u kan ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma an bɛ don min na komi bi u ka laɲini ye mun ye ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye walasa an n'u na se ka barosigi kɛ a kan bi wa crédit yɛrɛ feerebaw u ka baara yɛrɛ bɛnbɛn min ma tigitigi baara in yɛrɛ bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na ni ala sɔnna ma da nana don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ o kama walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a kisɛ la an ye association maa fila wele ka na Modibo Sila ale filɛ numan fɛ ale ye tɔn in ɲɛmaa danga ye ka taa se an balimakɛ ma Sulemana Sidibe ale ye tɔn in yɛrɛ secrétaire général ye ni an ko ma ko Segal an ye nin maa fila de sɔrɔ bi walasa an n'u ka se ka barosigi kɛ jɔnni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di u ma fɔlɔ u ka foli kɛ ka ɲɛsin ɲɛta TV yɛrɛ filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ayiwa an b'a daminɛ vice président na Modibo Sila salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di baasi t'i la denbaya ka kɛnɛ association maaw dun ayiwa Modibo Sila ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin kelen ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. Bon an b'a fɔ an bɛ kelen ɲɛta cɛ n'a muso n bɛ bɛɛ lajɛlen fo tabarikala wale ɲuman dɔn alhamdulillah sabula n tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ o ye tiɲɛ anw dan ye kuma fɔli ye anw dan ye waleya kɛli ye
olu de ye kɛ sababu ye a télé n'a radio se ka an ka kumakanw lase yɔrɔ la alhamdulillah yɛrɛ fanga tɛ se k'a lase yɔrɔ min na o ye tiɲɛ vraiment bamananw ko ten gɛri ye gɛri fila ye ka marifa ci ɲɔgɔn na o gɛri o ye tiɲɛ ale ni médiation gɛri c'est-à-dire kunnafonidi gɛri communication gɛri bon bi an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ sisan diɲɛ yɔrɔ min na bi ni ye gɛri ta 100 sara la kunnafonidi ne ka calcul la ale bɛ 60 sara ta alhamdulillah ale gɛri fanga ka bon kosɛbɛ tɛmɛ ale ka marifa ta ɲɔgɔn kama o ye tiɲɛ donc vraiment an b'aw fo ka waleɲuman tabarikala amina rabi an bɛ i yɛrɛ fɛnɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ taa an balimakɛ yɔrɔ la ni o ye Sulemani Sidibe ale ye Segali ye association kofɔlen na Sulemani Sidibe salamu aleykum wa aleykum salam somɔgɔw bɛ di baasi tɛ denbaya ka kɛnɛ baasi foyi t'u la association maaw dun baasi foyi t'u la alhamdulillah ayiwa ni ma ko k'e ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin télé ɲɛtaa filɛbagaw ma i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ bon an bɛ foli kɛ ka se télé ɲɛtaa filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan alhamdulillah k'an ka tɔn président k'olu fɛnɛ fo awɔ n'i y'a mɛn ko tɔn ɲɛmɔgɔw de b'a la minnu bɛ tɔn organiser ka tɔnmɔgɔw ka aw bilasira pour que a ka laɲiniw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogoya min na donc an b'an ka président naani a n'an ka président d'honneur ba n'o ye docteur Arama ye ale y'an ka président d'honneur ye an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Ala fɛ kuma minnu bɛ bɔ an da Ala ko kumaw bɛ sababa ma Ala ka faso jɔ kuma b'an da Ala kana kuma b'an da kuma min bɛ se ka kɛ gasi ye ka se mɔgɔw ma amina rabi an b'aw yɛrɛ fo malgré les préoccupations bari ni maa min ko crédit feerebaw bɛɛ de mago bɛ aw la wa maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Sila y'a fɔ cogo min na communication kɔni an bɛ se k'a fɔ diɲɛ gulonbo ma bi ni a ma kɛ téléphone sira fɛ a bɛ kɛ radio so sira fɛ télévision so sira fɛ ka taa se bɔlɔlɔ sira ma nka olu bɛɛ lajɛlen crédit feerebaw o ye aw ye aw ka ci bila ka se ka na an ka wele jaabi an ka se ka association yɛrɛ ka baara dɔn ani a ka gɛlɛya minnu b'a kan ka se k'olu ɲɛdɔn Modibo Sila e ye tɔn in ɲɛmaa danka ye ni maa y'e ɲininka k'e ka amarseri yɛrɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ bon alhamdulillah rabbil alamin n bɛ ka min fɔ ne ye tɔn vice président ye o ye ɲɛmaa danka ye o ye amarseri ye bon amarseri ye jɛkulu ye jɛkulu min ye Mali kɛlɛ feerelaw c'est-à-dire fɛn o fɛn bɛ kɛ transfert ye kɛra wari ci sira ye o a kɛra crédit feere ye o fɛn fɛn ye c'est-à-dire nouvelle technologie c'est-à-dire transfert sira ye donc o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan alhamdulillah tabarikala a sigira sen kan waati jumɛn bon amarseri sigila sen kan 2010 san 2010 waati o san 13 bɔɲɔgɔn ko jɛkulu in sigilen don baara daminɛ ka kɔn ye mais jɛkulu yɛrɛ sigili se ka bulatigɛ sɛbɛn sɔrɔ a la awɔ o sɔrɔla ka bɛn san 2010 waati min ma alhamdulillah nka o y'a sɔrɔ aw tun bɛ baara in kɛ nka ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ la o de sɔrɔla ka bɛn ni san 2010 ye alhamdulillah o sɔrɔla ka bɛn 2010 ma alhamdulillah mais a sɔrɔla co sira dɔ de y'a to parce que mɔgɔ bɛ baara o baara la donc baara in ni madama i balo de b'a la donc madama i ka siniɲɛsigi Ala t'a fɔ gulonni b'a la donc a ka kan i ka waleya kɛ waleya min bɛ kɛ sababu ye ka se ka baara in ka garanti tabarikala n'o ye ka bila ba la alhamdulillah a kɛra sababu ye ani succès ɲini donc a yɛrɛ kɛ jɛkulu ye donc a bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn lakodɔn alhamdulillah maa jeli b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bi Modibo Sila bon présentement amarseri maa ba caman don parce que crédit feerebaw kɔni ka ca dɛ Mali bɛɛ de don hali n'o y'a sɔrɔ parce que comme n y'a fɔ cogo min na baara in daminɛ la min yɛrɛ kɛra sababu ye ka gɛlɛya tɔn yɛrɛ sigi gɛlɛya dɔw de nana n'a ye parce que ni n ko maa ba caman don parce que mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn falen falen dɔw bɛ bɔ a kɔnɔ dɔw bɛ don a kɔnɔ parce que komi gɛlɛya dɔw nana min kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman découragé donc o yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ye an ye tɔn in fɛnɛ ka bila ba la pour que minnu bɛ fɛ ka découragé u kana découragé munna parce que bamananw ko ten min b'i bolo i b'o de dɔn n'i y'a mɛn ko nin bɛ n bolo n b'a falen nin na
donc yani ka taa kura minɛ problème bɛ bolo bila ba la donc anw bɛ nin ɲɛna an tɛ baara wɛrɛ kɛ donc o kama dɔw bɛ bunu kuraw bɛ na donc an tɛ se ka chiffre exact t'an bolo k'a fɔ ko ni mɔgɔ hakɛ in b'a ni mɔgɔ hakɛ de bɛ crédit feere kɛ walima ni mɔgɔ hakɛ de bɛ crédit orange money crédit feere ka taa se mobile cash o n'a ɲɔgɔnnaw ma a tɛ se ka nombre exact tɛ se ka fɔ a la exact tɛ yen sisan pour le moment parce que i t'a sɔrɔ bi i bolo ko ni hakɛya don i b'a sɔrɔ a tɛmɛn'o kan ka adhésion kan parce que an carte de membre b'an bolo mais bɛɛ m'a ta donc an tɛ se ka baara kɛ dɔw m'a ta yɛrɛ mais i b'a sɔrɔ u bɛ baara kɔnɔ baara kanu b'u la mais u dantigɛ ma se ka don a la ka ayiwa ala ka ani sababa bɛɛ san 10 ani saba bɔɲɔgɔnko aw kelen ka aw ka sɛbɛnfura sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ jɛkulu in bilalen don sen kan a bɛ waati jan bɔ i n'a fɔ nka aw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na baara in daminɛna aw fɛ kabiri an ma o sɛbɛnfura kofɔlen sɔrɔ ayiwa Sulemani Sidibe jɛkulu in i n'a fɔ président bɔra sisan k'a ɲɛfɔ an ɲɛna jɛkulu in mun y'a to aw ye hakilina ta ka nin jɛkulu bila sen kan mun nana n'a ye ani laɲini jumɛn b'a la d'accord amasɛri mun yɛrɛ nana amasɛri créeli ye n bɛ se k'a fɔ gɛlɛya gɛlɛya de nana ni tɔn yɛrɛ créeli ye tɔn in yɛrɛ bɛ créer wagati min na a waati la o y'a sɔrɔ 2010 anw yɛrɛ ye baara in daminɛ 2010 o wagati o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ école la n bɛ université la a wagati n commencera ka crédit feere daminɛ an bɛ crédit feere an bɛ yala ka recrutement kɛ après an bɛ tila ka taa école la jusqu'à ce que an tilala kalan na ka tila tuguni ka segin ka na crédit feere in ta k'a k'an ka baara ye parce que Mali kɔnɔ jeune diplômé baden de bɛ secteur in kɔnɔ jeune diplômé baden de b'a kɔnɔ maa minnu tilara kalan na n'u ma baara sɔrɔ ne yɛrɛ filɛ ne ye jeune diplômé de ye ne université i taara i yɛrɛ sɔrɔ jago sira kan n taara n yɛrɛ sɔrɔ nin baara in kɔnɔ par amour parce que depuis min école la n b'a kɛ a nana a diyara n ye n y'a ye k'a fɔ n bɛ se ka n dayirimɛ sɔrɔ la ka sɔrɔ n ma dulon mɔgɔ wɛrɛ la parce que mɔgɔ tɛ kalan ko fɔ jamana ka baara ɲini ka d'i ma n'i kalanna kalan kun ye ka kodɔn n'i ye kodɔn i ka kalan ka se ka nafa ɲɛ i ma a ka se ka i bɔ i ka se ka i yɛrɛ woloma n'a ye i ka se k'i yɛrɛ bɔ ko bolo n'a ye quoi donc o hakilinaw an mɔgɔ minnu tun bɛ tɔn in kɔnɔ wa i n'a fɔ Mamadi Darame ninnu ni fɛn ninnu tɔn in yɛrɛ président fɔlɔ bi ala ni gɛlɛya kama ale a bɛ aventure la o tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ Madame Traoré an ka foli b'a ye nin kɛnɛ in kan yan ale yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ présentement je crois a bɛ Congo ala ni gɛlɛya fɛ a ye baara bila a taara yen nɔ denbaya dayirimɛ ɲini alors que denmisɛnnin tɛ o gɛlɛya minnu tun bɛ yen nɔ wagati o gɛlɛya ninnu nana kɛ sababu ye ni an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye pour que an bɛ se ka kan hakɛ ɲini cogoya min na parce que walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o degun na cogo min walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o degun ninnu na an bɛ se ka kan hakɛ sɔrɔ opérateur bolo cogoya min na parce que bi ni aw ma fara ɲɔgɔn kan k'a ka hakɛ ɲini mɔgɔ tɛna aw ka hakɛ ɲini k'a d'aw ma mɔgɔninfin aw farakun ye ɲɔgɔn kan aw ka ɲɔgɔn bilasira pour que aw mago bɛ laɲini min na o bɛ sɔrɔ cogoya min na donc o hakili faran kɔnɔna na o de nana o hakili faran kɔnɔna la o de nana ni amasɛri créeli ye donc maintenant ka sɔrɔ ka an ka sɔrɔ la ka fara kan waati la anw tun ye adhérents ye anw tun ye sympathisants ye o wagati jusqu'à ce que olu taara ka bɔ yen bi olu dɔw ye baara wɛrɛ sɔrɔ dɔw kɛra Darame filɛ nin ye Darame il est fonctionnaire maintenant a tɛ baara in kɔnɔna na an de nana ye relève ta olu nɔ la bi donc gɛlɛya dɔrɔn de kɛra sababu ye ka tɔn in bila en place parce que a waati la gɛlɛya caman tun bɛ Orange nana ni ko zone ko ni fɛnw ye carte prix nana flamber bon jusqu'à ce que baarakɛla minnu bɛ ka baara kɛ waati la tɔnɔ tɛ sɔrɔ jago kun de ye tɔnɔ de ye n'i tɛ tɔnɔ sɔrɔ la diyagoya i bɛ wuli k'i ka hakɛ ɲini pour que i ka se ka tɔnɔ sɔrɔ donc o hakilina ninnu de nana kɛ sababu ye pour que ka tɔn in bila en place pour que an bɛ se k'an ka hakɛ sɔrɔ cogoya min na auprès des opérateurs téléphoniques ayiwa donc o b'a jira k'a fɔ laɲiniba min bɛ tɔn in yɛrɛ la o de ye aw yɛrɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan degun minnu b'aw kan aw ka se k'olu degun surmonter i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na n'i ye crédit feere in ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ jago bolofara dɔ don walima jago yɛrɛ don nka o jago yɛrɛ la sa a bɛ se k'a tɔnɔbɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ jɛkulu kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de kɛra aw ka wulikajɔ ye walasa jɛkulu in yɛrɛ bɛ se ka bila sen kan a bɛ Bamakɔ yan dɔrɔn de wa walima a bɛ Mali fan wɛrɛ fɛ Sulemani Sidibe bon an ka jɛkulu in an bɛ se k'a fɔ a bɛ Mali fan bɛɛ fɛ a bɛ Mali fan bɛɛ Amasɛri c'est national alhamdulilah k'a daminɛ Kayi fo Kidali n bɛ se k'a fɔ Amasɛri bɛ nin bɛɛ la an ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kalama Tɔnbukutu an ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kalama Amasɛri adhérents bɛ Tɔnbukutu a bɛ Gawo a bɛ Kidali bien vrai que an dɔw tɛ ɲɔgɔn ye mais an bɛ communiquer groupe sanfɛ
sɔrɔ master bɛ nin bɛɛ la hali n'an y'a assemblée kɛ bi peut-être que a mɔgɔ dɔw bɛ délégation wuli ka na hali n'a kɛra mɔgɔ kelen ye a bɛ bɔ par région ka na an ka assemblée kɛnɛ kan n'an mago bɛ fɛn ni an b'a fɛ ka assemblée min kɛ pour que ka tɔn ka ni laɲini min bɛ yen nɔ tɔn tɔgɔ la a kɛra hakɛ ɲini sira ye o a kɛra sensibilisation ye o a kɛra fɛn o fɛn ye ni an bɛ ka fɛn kɛ bi an ma seri représentant bɛ bɔ nin yɔrɔ bɛɛ la ka na Bamako yan nɔ ka n'an dɛmɛ k'o ko in kɛ an ma seri bɛ Mali fan bɛɛ fɛ bi an nɛmu. Alhamdulillah alsa ala ka barka do jeyna alsa ala ka jekulu in ka ata ɲɛfɛ ayiwa président Modibo Sila crédit feerebaw an bɛ se k'u sigi bakuruba walima u bɛ ɲɔgɔn revendeur vendeur an bɛ master kuma mɛn aw ka jɛkulu maaw da aw bɛ crédit ta opérateur de bolo directement ka na feere anw ma wa anw minnu y'an sanbaw ye wa walima maa dɔw fana bɛ aw ni opérateur ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni olu fana b'a tɔnɔma da aw ma i bɛ se k'i da don a la ka crédit feerebaw k'a daminɛ sanfɛ fo duguma ka classe f'an ɲɛna. Chaîne de distribution. Voilà donc comme bamananw ko ten ni société étrangère la an ka société n'a bɛ dayɛlɛ jamana kɔnɔ donc wajibi f'i ka na ni politique dɔ de ye politique min kɛ sababu ye ka baara ɲini ka baara di jamana kɔnɔdenw ma i ka société in ɲini ma donc o de ye non seulement minnu bɛ baara kɛ société yɛrɛ kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ u b'a fɔ ko employé direct and indirect voilà donc direct ye minnu bɛ baara kɛ boîte yɛrɛ kɔnɔ société yɛrɛ kɔnɔ ale ni société bɛ feere sira min parce que n'ale bana ale ka minɛn min bɛ bɔ donc f'a ka sira dayɛlɛ n'u b'a fɔ o ma ko chaîne de distribution ka se ka minɛn lase jamana kɔnɔdenw ma donc chaîne de distribution o tila ka taa tilayɔrɔma 3 donc u b'a fɔ tilayɔrɔma fɔlɔ ma ko master donc n'olu ye partenaire direct ye donc olu bɛ taa minɛn ta directement Orange la bon o ye master ye bon master bɛ minɛn di demigorosiw ma demigorosiw ye jɔn ye o ye anw de ye donc anw fana b'a ta parce que master sigilen b'u ka bureau kɔnɔ u sigilen b'u ka baarayɔrɔ la donc anw de bɛ moto ta ka taa minɛn ta u bolo ka yɔrɔ la ka cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen donc o de ye an ka baara ye maintenant anw bɛ taa di minnu fana ma olu bɛ wele ko revendeur donc olu de bɛ butigiw kɔnɔ olu de bɛ alimentation kɔnɔ olu de bɛ siradaw la donc k'a feere crédit feere mɔgɔw ma donc tilayɔrɔma 3 de ye tilayɔrɔma 3 feere sigiyɔrɔma tilayɔrɔma 3 bɔɲɔgɔnko don masterw kana vendeur la kana revendeur la donc a kɛcogo de ye nin ye tantɔ tɔgɔ balimakɛ ye kuma dɔ fɔ ko Amarcel yɛrɛ wolola sɔn gɛlɛya de y'a wolo quoi tiɲɛ don an y'a kanu ka fara ɲɔgɔn kan mais o kɔfɛ gɛlɛya dɔ de nana cun an kan gɛlɛya min n'o kɛra sababu ye ni chaîne de distribution c'est à dire ni phase 3 in n'o ye ni sigiyɔrɔma 3 in ye u tun bɛ fɛ ka kelen min ye n'o ye anw ye c'est à dire k'anw de kari ka bɔ yen mais u tɛna se k'anw kari ka bɔ yen u nana ni système dɔ de ye Sogoba ka misi leman ko ni misi fiman ko ni misi jɛman ko voilà donc an bɛ jumɛn de kɛ an b'an teri kɛ master ye n'an teri k'olu ye sisan donc olu bɛ fara an kan an bɛ caman ta ninnu bɔ yen o de kama u nana ni politiki caman ye ka jurubaw don u la c'est à dire ka fo fɛnbaw k'u ye pour que au moins u ka se ka fara u kan ka anw kɛlɛ aw ka éliminer n'o ye aw minnu ye camancɛ mɔgɔw ye awɔ maintenant n'anw éliminer sisan nɔ anw bɛ nafa min sɔrɔ o tɛ di master ma dɛ o bɛ taa société ka jiginɛ kɔnɔ donc dɔ bɛ fara société ka sɔrɔ kan dɔ bɛ bɔ jamana ka sɔrɔ la parce que munna dɔ bɛ bɔ jamana ka sɔrɔ la ni dɔ bɔra jamana wɛrɛ ka sɔrɔ la dɔ bɛ ka jamana ka sɔrɔ la o ye tiɲɛ voilà donc u nana n'o politique de fɔlɔ donc u farala masterw kan donc olu commencera ka camancɛ mɔgɔw n'o ye demigorosiw ye donc olu kɛlɛli daminɛ donc u y'a yira olu la k'a fɔ ko u ka sɔrɔ de u b'anw minɛ u y'a yira olu la k'a fɔ anw de b'u n'u ka sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira olu la k'a fɔ or que anw m'an yɛrɛ créé o olu de y'anw créé ka papier k'an na k'a yira k'a fɔ ko anw de ye camancɛ mɔgɔw ye pour que ka se ka minɛn lase revendeur ma bari masterw tɛ se k'a lase duguma mɔgɔw ma u tɛ client kɔnɔ yɛrɛ anw de bɛ don dingɛ kɔnɔ an bɛ sanji b'an ci an bɛ poussière la an bɛ taa Mali fan bɛɛ ka se ka minɛn lase revendeur ma olu bɛ sɔrɔ k'a lase aw ma n'aw ye client final ye mais master dɔ dalen ko client o t'a dɔn fiɲɛ wula yɛrɛ u tɛ client yɛrɛ yɔrɔ dɔn master tɛ client yɔrɔ dɔn mais ko in bɛɛ kɔfɛ politique wɛrɛ b'a kɔfɛ o jumɛn ye ɲamile société ba foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko
ni n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ partenariat la k'a tɛ objectif dɔ d'i ma i bɛ min baara kɛ kalo kɔnɔ kalo ye o a kɛra semaine ye o a kɛra san ye o u bɛ objectif dɔ de fixer i bɛ baara kɛ min cadre min kɔnɔna la donc n'i y'a dafa o n'a a fɛn n'i ma se k'a dafa o n'a ɲagami bon aw kelen bɛ ka objectif di a ka partenaire ma k'u k'o a kɛ kalo la wajibi la mɔgɔ minnu bɛ ka kɛ sababu ye k'o baara fɛnɛ kɛ ka di olu ma n'aw ko k'olu ka ta ka bɔ yen o laban ye jumɛn ye sisan ko in bɛ ka kɛ wagati min na an balima masɛr caman bɛ yen a kɛra u hakili la k'a fɔ ko non minnu bɛ k'a ta k'u sɛgɛrɛ ko u nin de olu ye kojugu ye anw ye mais kɔfɛ caman nana bɔ a kalama k'a fɔ ko non kɛlɛ in yɛrɛ dɛ ja anw kun kama tɛ kɛlɛ in bɛ taa laban olu de la parce que e tɛ se ka fɔ ne ɲɛna misali la ne k'a fɔ i ɲamɛlɛ ma n bɛ fɛ i ka 100 feere kalo la e dun 100 ne yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ 100 feere ɲɛ tɛ i tɛ se moto boli yɛrɛ la parce que a dɔw yɛrɛ tɛ se ka moto boli la mɔgɔ tɛ se ka mobili ta ka yɛlɛ Bamakɔ donc 100 feere ɲɛ tɛ e kun mɔgɔ min bɛ e ka 100 ɲini ka na di e ma pour que au moins e sigiyɔrɔ ma bureau kɔnɔ a ka tila ka fɔ e ɲɛna k'e k'o tigilamɔgɔ bila o bɛ taa laban yɔrɔ jumɛn c'est comme e yɛrɛ bilatɔla don a bɛ ka kɛ fɛɛrɛ de la parce que i tɛna se ka bila ten contrat de b'a ni ɲɔgɔn cɛ i tɛna se ka bila ten partenaire de b'a ni ɲɔgɔn cɛ donc n bɛ ko k'i la min b'a to i yɛrɛ b'a fɔ ko n t'a la o la e bɛ bɔ a la a bɛ ka min ɲini a b'o sɔrɔ donc ka sɔrɔ ale ma ɲangi nka masɛriw yɛrɛ tilara ka n'o faamu masɛriw y'o faamuya kosɛbɛ parce que bamananw ko ten donendala a mana jɛgɛ wolo kama koyi o ye tiɲɛ ɲamɛlɛ a ma n'o kama min ka di ala la opérateur ninnu n'u nana ni service o service ye a daminɛ i bɛ taa sɔrɔ aw minnu b'a baara la u b'a kɛ i b'a fɔ ko yɔrɔ adamaden ka den laban i ka si laban c'est comme i ka denw la laban o de ka di den bɛɛ ye an ka fɔ ten parce que o bɛ kɛ wagati min na o b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba nana hinɛ bɛ na fanga dɔgɔyalen don u bɛ ko caman k'i la k'o kun ka da waati kan u b'i kɛ u ka lagare de parce que e b'u affaire kɛ dɔrɔn pour que i bɛ se ka service in na yakubaya service in bɛ se ka lakodɔn cogo min na u b'i bila condition sugu bɛɛ la mais i nin t'u ye dɛ ni service in lakodɔnna dɔrɔn depuis ala k'i da u ye depuis ala k'i da u ye ɲamɛlɛ problème dɔ bɛ farafinna n bɛ profiter ka o yɔrɔnin fɔ nin yɔrɔ in kɔnɔna la a ka kuma da fɛ c'est à dire problème dɔ bɛ farafinna o ye jumɛn ye o ye sɔgɔ min a bɛ komi farafin yɛrɛ de a hakɛ to kuma da fɛ quoi lamɛnnikɛlaw ka hakɛ to ani filɛkɛlaw ka hakɛ to c'est à dire a komi farafin yɛrɛ de bɛ nin ka kɛ danfɛn ye ala ka danfɛn ye min danna mɔgɔw ɲali kama mɔgɔw bɛ na anw de tɔnɔbɔ ka utiliser est ce que a faamuya effectivement donc ko in y'o sira de donc o la i t'a sɔrɔ u continuera ten ka continuer ala y'a kɛ an ye tɔn créer an ye baarafɛn caman kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la donc i bɛ taa sɔrɔ anw yɛrɛ maliyɛn den ɲɔgɔn dɔw b'a fɔ an ma a ko dɔw senfɛ an n'u ka ɲɔgɔn ye dɔw senfɛ k'a fɔ ko c'est à dire a hakɛ to kuma da fɛ u yɛrɛ ɲuman olu n'u ba cɛ k'anw bɛ bɔ anw bɛ taga bɔ yen anw yɛrɛ maliyɛn den ɲɔgɔn dɔw y'o fɔ anw ma olu n'u ba cɛ anw bɛ taga bɔ yen dunan tɛ nin fɔ aw ma a yɛrɛ maliyɛn denw nanzara tɛ nin fɔ aw ma ayi olu n'u ba cɛ anw bɛ taga bɔ yen wa ni olu t'anw nɛgɛ dɛ ko ni san jara k'olu b'u tigɛ nɔgɔ fɔ yan anw joli la olu tɛ feere kɛ cogoya dɔn ni feere ma kɛ bi olu b'u yɛrɛ ɲini jɔn de bɛ ka kɛ sababu ye olu ka feere kɛ politique dɔ bɛ tɔw bolo an ka fɔ ten a ko tɔ bɛ ka tɔgɔ fɔ ye n ka baara kɛ misali la sisan n bɛ nin baara in kɛ baara in na ni n ye baara in kɛ n bɛ 2000 sɔrɔ 2000 in sɔrɔtɔla n bɛ 1000 ɲɔgɔnna dépense n'o ye entretien b'o la mɔgɔ minnu kɛ sababu ye parce que kelen tɛ se ka kɛ i ni mɔgɔ min bɛ jɛ ka kɛ olu ni yɔrɔ minnu bɛ bɔ wari in na o bɛ an k'o kɛ 1000 donc sɔgɔma i ye baara min kɛ sɔrɔta bɛɛ ye 1000 2000 ye mais 1000 in i b'o bila i kun 1000 dɔ bɛ tila mais u bɛ fɛ ka jumɛn de kɛ sisan 2000 ka sɔrɔ mais dunta kana tɛmɛ 400 kan donc ka mɔli da ka kɛ 1000 awɔ a kana tɛmɛ 400 kan a kana 400 yɛrɛ bɔ kuma la n'u ma dɛsɛ 400 yɛrɛ a kan'o sɔrɔ donc u b'a kɛ cogo di u bɛ fɛɛrɛ de kɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka nin yɔrɔ sɔrɔ a la pour que olu ka fɛn sɔrɔ u bɛ na ni politique de politique bɛ kɛ sababu ye k'olu bɛɛ effacer ka bɔ yen donc olu bɛ u ka sɔrɔ kɛ
orge u fa mun u mun boyno o fa mun boyo le kera sawbe ka so na ka fu la suma mais ça jara on a mo mun duma kunu olu tun bɛ ka olu mɔgɔw de ɲini ka na mais bi sisan olu mɔgɔw de mago b'olu la donc an bɛ jumɛn de kɛ sisan nɔ comme déjà mɔgɔ de mago b'an na sisan nɔ minnu kɛra olu mɔgɔw sababu yɛrɛ an k'olu bɔ yen an ninnu ka traité u ka politique fɛ masɛriw ni an si tɛ to yen o de kuma tiɲɛ ye quoi u bɛ fɛ k'a kɛ orange revendeur a kɛra tɔgɔ fɔ ye awɔ. Parce que o de fɛrɛ bɛ sen kan donc master bɛ jolo bɛ kari ka bɔ yen pewu demi grossiste jolo bɛ kari ka bɔ yen pewu progressivement kɔni progressivement a tɛ se ka yɔrɔ kelen na parce que anw tɛ se k'a faamuya anw bɛ terrain kan ani kili an ka revendeur an bɛ don u ka sɔgɔma o sɔgɔma anw de taar'u ɲini dingɛ kɔnɔ anw de taar'u ɲini san kɔrɔ anw de taar'u ɲini tile kɔrɔ aw bɛ se ka pan anw kunna cogo jumɛn na ka téléphone ta k'an ka revendeur wele k'a f'u ɲɛna ko nin ko in bɛ sen na dɛ orange kelen bɛ ka ou bien ni réseau in kelen bɛ ka nin fɛn in bila sen kan donc an bɛna nin cadeau in d'aw ma an bɛna nin cadeau in d'aw ma donc u bɛ a daminɛ la sisan nɔ anw jugu bɛ ka kɛ an ka clients ye an ka clients bɛ ka taa ta ka t'u don UNPS la an b'o la awɔ où est le lien c'est-à-dire tuguɲɔgɔnya bɛ min donc politiques de bɛ ka na sisan ka se ka clients olu gɛrɛ u yɛrɛ la donc an bɛɛ bɛ bɔ yen a bɛ kɛ directement olu ni clients b'a traité olu b'u ka feere kɛ clients ma ka sɔrɔ a ma tɛmɛ chaîne kofɔlen minnu fɔlen ka sɔrɔ a ma tɛmɛ nin si fɛ hali n'a bɛ tɛmɛ o fɛ o b'a sɔrɔ a jasila ou bien jasilenw dɔrɔn bɛ di e ma minnu tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ an b'o daminɛ ka ban yɛrɛ client o client bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ a mɔgɔ foyi t'anw na client o client bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ min bɛ se k'i jɔ n'a ka wari a ka wari b'a bolo a bɛ se k'a ka sanni k'a yɛrɛ ye fo n'a kɛra hɔrɔn kelen kelen an b'o fɔ kɛnɛ in kan yan client bɛ yen walahi u bɛ se k'e yɛrɛ san mais u ka hɔrɔnya kama u ka danbe kama u ka maliyɛn den ɲumanya kama walahi u b'a préféré u ka baara dabila pewu u tɛ sɔn ka don politique in na o client bɛ yen walahi an b'o fɔ aw ka se k'aw dahirimɛ sɔrɔ anw ka se k'an dahirimɛ sɔrɔ ko in kana pan anw na parce que de fait que anw de kɛra a sababuya ye n'anw ta bɔra la bi an bɛna sɔrɔ olu yɛrɛ t'a la o de y'u kalikan ye ala ka hakili ɲuman d'a ma n'i ye baara in ta k'a lajɛ aw minnu ye crédit feerebaaw ye ne tugura aw nɔfɛ ka taa yɔrɔ caman na Segu b'o la yɔrɔ caman b'o la jɛkulu in bilali sen kan ka na bila sisan na degun camanba sɔrɔla a la ne yɛrɛ yera dɔw ka janaja kɛnɛ kan mugu cira maa minnu na i ko sanji jukɔrɔ nɛnɛ kɔrɔ olu y'a la nɔgɔmaninw ye bandi ye minnu agressé degun caman sɔrɔla baara in na o degun aw bɛ se k'aw da don a kumabaw la an bɛ don min na i komi bi halisa o degun ninnu k'a ɲɛfɔ filɛlikɛla walima lamɛnlikɛ jɛkulu ɲɛna nka ni ala sɔnna ma degun min bɛ aw crédit feerelaw kan an ka jamana kɔnɔna na ni ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na kɛnɛ kan ka se ka an ni ɲɔgɔn cɛ ka walawalali kɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ani tanuni k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kan ni an b'a fɔ a ma ko faso jɔ kɛnɛ faso jɔ kɛnɛ kelen bɛ ka jɛkulu wele bi jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma association malienne de revendeurs de cartes et de recharge AMARCR nin ye jɛkulu ye minnu bɛ crédit yɛrɛ k'a feere anw ma opérateurs bɔlen kɔfɛ a la anw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la walima lafiya kɔnɔna na cogo min na o jɛkulu maaw de bɛ an bolokɔrɔ an ye u wele ka na an ka se ka jɛkulu in yɛrɛ ka lakodɔn gɛlɛya minnu b'u kan an ka se k'olu bɛɛ lajɛlen lakodɔn ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na an bɛ taa Sulemani Sidibe yɔrɔ ale min ye tɔn yɛrɛ secrétaire général ye gɛlɛyaw baara o baara a bɛ fɔ cogo min na ɲɛnamaya la gɛlɛya b'a la
onga au ka geleya walma ko digun fanbaw ye jume ibse ki da do la nga se ka famiyal surana yani nga da do geleya nunu na atun kadi ka rebondi un peu nga président nga kuma do kan quoi. D'accord. Et en fait, il parti m'expliquer c'est comme il faut qu'à chaîne de distribution est définie. Quand on a master la canayani fengete et détaillant finalité. Et ça dit politique qui est mieux, Orange va faire politique de blanc en place. Na politique marchera. Comme il y a photo comme ça. Master tere. Orange bi ta traiter soit ou ta traiter une banque directe là. Parce que en affaire Orange fengete menega ça Orange va faire 6 ans. Faut là il a faut carte tu feria. Carte physique tu feria. Mais 6 ans carte qui raja kuma boy. Est-ce que Orange carte bitiki kono bi affaire ta? Aya nye be fama ni ma carte yi nyala de. Voilà. Ça est dans nyogo nga bon ça c'est fait exprès. O temene ko fe ka boy non. An be zere mu firi. Orange ka cahier de charge kono. An ka taux déterminé lendo. Orange ka cahier de charge kono a follow noir sur blanc. Ma certa est 3%. Dem grossisi en muni intermédiaire ou bitiki tu n'entend est 2%. Bitiki est 5%. Mais Orange va faire que système mon blanc en place. Au système qu'on a, dem grossisi ka profil est tout système kono. Un profil ta kono, un profil est créé lento kono. Donc au système il est ça. Ma sœur, amu kila uni kula sensibiliser ku de ka bara mu bara yera tout de. Orange va faire au système korango na est-ce qu'il est lendo. Nous on est à la porte. Parce que un profil est à kono. Oye master revendeur. Master ni boutique ka bana. Master be IV tagachi boutique ba yele ma ka crédit. Mais demgoro sisi ka profil est ma créé au kono. Au système courant kono. Donc depuis hier non. Il m'a bien ni yere Il demgoro sisi depuis demgoro sisi borala. Bon Orange dungo dans les jours à venir crédit une recharge mon amba fa amen na fama ba fo Orange crédit ba fama go na fama. Ambo mo frère Orange ba fa ko frère li fena jo. Oui. Vice-président qui lève la bas calme. Orange va faire quoi faire les gens. Donc maintenant que bara beka keni IV. Bon ni bara beka IV demgoro sisi ka profil yera to kono. O bara ngoro demgoro sisi yera te demgoro sisi yera te exister yera. Demgoro sisi munun kera tout ke bawo. Amu ngara tout ke ba ta client formé ku la sensibiliser. Ka wari duma ka téléphone sanga di doma. Katla ka juru do la ka barake. Mais bi an yi be bara ina sa an kara dege susu kolongala ne an da jelo no foi tangono am se ka fo o fene do re be aka gele afa o gele re fam o re gele ro ka ma fo ka mba fe ka tale ka o ro ina ka a sadir ka a fe de cortiquer nye gele anyi ngali minkila justement gele re damna dibi yene quoi abe damna dibi yene bismillah o ka na français Orange ba fait ça Orange master do no ça master do to so ka fait ka crédit yera ci dem grossisi mable dem grossisi yera te do ga réseau kan oui dem grossisi te do ga réseau kan master ba dimi Orange a maintenant à peu près 50 master auparavant c'était 30 et quelques mais oui Orange mon master ou fusionné ko lu fenen ka contrat do lu ma auparavant c'était contrat qui fladet mais Orange fait Orange partenaire Orange partenaire Orange Money olu tun be Orange Money drone ke dura tun tolu bolo ka crédit free ani partenaire Telco mais partenaire Telco dura ba ale bolo ka produit be free avec Orange Money ka be crédit free maintenant comme on a donc nous fusionner ko lu farango ko lu be ka société client ou tala ko lu yamara olu ka crédit free mais olu ka crédit free dem gros site créé olu ka réseau kande olu be IV de ci client ma direct la client ba yele maka ke crédit ka soro ka free dem gros site tala de anga 2% mutu be no Orange yo mna ka faraka soro Orange yo faraka soro ka kaba ça c'est un manque à gagner pour l'état oui devant avait perdu au de là amo 2% soro ngo be to mali konani oui amunu bo 2% soro o be to mali konani mais amunu bo bolo kata sa anga sharu lolo la batari ba ma ko ko mo adamadi i kana baradi mo ma ko se ka baradi mo ma aka charge ka aka dépenser boale ka la ka baraye minala iya tonyo de ya aka juguni tonyo iya tonyo de bo Orange taye o de c'est parce que no be o ko mangu anga degun 90% olu de do ni degun ma on dala bi baraye ngono les 90% provient de Orange Mali ayo président Amadou Bosila ayi degun ba foni o fana ko fe degun wero ba ko ma baraye na bari insécurité fene tun aw segen wakati do la kosbe min kɛra degunba ye aw kun min kɛra degunba ye ka ɲɛsin aw ma ne yɛrɛ yera a janaja dɔw kɛnɛ kan mugu cira
an balima dɔw la minnu bɔnɛna u ni na nin baara in senfɛ degun halisa ka dɔ ɲɛfɔ a la dakurunya damadɔ i bɛ se bon baara in na degun tɛ ban parce que ɲamele yɔrɔ jamana ma basi o ye degunba ye fɔlɔ ka fara i yɛrɛ bɛ domaine min kɔnɔ kan yɔrɔ bi bi in na an bɛ jamana min na wari tɛ se ka y'i bolo voilà bon surtout an ka baara hali ni warijɛ t'i bolo fɛn min b'i bolo i b'a ye o ye a ko warijɛ yɛrɛ don quoi donc o kama c'est à dire an épargne ɲini tɛ kuma si ala ka tanga kɔfɛ donc an yɛrɛ b'a ka adamadenya cɛsiriw bɛ kɛ sinon an ma épargne kuma si i ye kuma min fɔ ne k'a fɔ n'u y'an ka patron min faga nin an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ c'est à dire ale ta i y'a ka fɔ ale ta nin caman kɛra ale ta kɔfɛ caman kɛra ni adamaden ni bɔ kuma ma se c'est à dire saya tɛ kɛ quoi sinon a cira dɔw la u taara dɔgɔtɔrɔso la o kɛnɛyara a yɛrɛ dɔw yɛrɛ jɛn dɔw ta yɛrɛ olu ka minɛnw minɛ n ye Darame suguba kɔnɔna mugu cira ale la n taara o reportage kɛ Lafiyabugu dɔgɔtɔrɔso dɔ la voilà donc o bɛɛ kɛra wa hali sini a bɛ sen na mais hali sini a bɛ sen na donc mais nin bɛɛ la ni nin fɛn fɛn kɛra min ye Daouda ko Ɲamɛlɛ i b'o dɔn wa e y'u ka baarakɛla ye moi j'ai connu un master a ye vagabond binna kan o tɛ anw yɛrɛ dɛ o ye master de ye c'est à dire le partenaire à Orange vagabond binna ka taa n'a ka minɛnw ye téléphone b'a la baarakɛminɛnw b'a la ka taa réquisition dɔrɔn ɲini pour que c'est à dire faamaw bɛ se ka enquête kɛ cogo min na ka se ka malifara ninnu téléphone trace bɛ se ka ye cogo min na un partenaire ko fɔ 45 jours pour que a ka réquisition sɔrɔ 45 jours zon ɲini na vagabond ɲini na o bɛ cogo min na o b'a sɔrɔ zon kɔni o ye wagati o ye yɔrɔ jan boli o ye kɛnɛ jan boli même les partenaires ne sont pas protégés anw yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ hali anw ka patron les partenaires directs an minnu ko master olu ma protégé a yɛrɛ dara fɛn min na c'est à dire k'a fɔ ko non ko ale taara k'a bɛ taa réquisition ɲini pour que au moins o bɛ enquête bɛ kɛ ko non ko fɔ 45 jours pour que réquisition ka bɔ tile 40 ani tile 40 i b'o di zon ma yɔrɔ yɔrɔ zon kɔni bɛ yɔrɔ jan boli voilà mais ala y'a kɛ u ye faamaw y'u ka baara kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn donc ka se ka tɛgɛ k'u la donc vraiment a ka se ka dɔ sɔrɔ a ka fɛnw na sinon gɛlɛya caman de bɛ yen walahi gɛlɛya a tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ nin bɛɛ la tuguni don o don u bɛ ka an ka sɔrɔ nagasi balimakɛ kuma dɔ fɔ n'o ye Solomani Sidibe Orange Money ko in c'est comme n'o ye IV ko in parce que an ka nɛn dɔ la dɔɔnin quoi tout IV o de y'u ka fɛn ye quoi tout IV objectif final ye o de ye a bɛɛ ka kɛ IV ye misali la sisan nɔ e Ɲamɛlɛ ka wari b'i kun i b'i ka crédit ta i mago foyi tɛ ne na revendeur la a bɛ boutique kɔnɔ e mago foyi t'ale la revendeur a b'a ka boutique kɔnɔ a bɛ na a bɛ dɔgɔyɛrɛ kɛ dɔrɔn wari min b'a kun a b'o yɛlɛma a b'o kɛ crédit ye sisan o t'a la bilen dɛ i bɛ crédit yɛrɛ feere a bɛ tigɛ IV la direct la donc o kɔrɔ anw tɛ bilen dɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ tagalen bɛna se an b'a dɔn u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka compte créer ka banque créer u bɛ se ka to ka IV sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ anw si tɛ nka Sulemani Sidibe ni gɛlɛya ninnu bɛɛ fɔlen kɔfɛ insécurité o ka taa se hali aw tun bɛ tɔgɔmɔɲɔni min sɔrɔ n'o ye aw ka 2% ye gɛlɛya donna ninnu bɛɛ lajɛlen na aw ni cakɛ opérateur minnu b'an ka so kɔnɔ minnu cakɛ bonnaso minnu ɲɛsinnen don nɛgɛjuru sira ko ma an ka jamana kɔnɔ aw n'u ma sigi ka kuma wa ka taa se hali jamana yɛrɛ tɛ nin kalama wa bari tuma dɔ la mɔgɔw bɛ fɛn dɔ damakasi kɛ walima ka kulekan bɔ fɛn dɔw la nka jamana marabaaw walima société yɛrɛ ɲɛmɔgɔw tɛ nin kalama Orange ni Malitel walima ka taa se réseau ninnu ɲɛmɔgɔw tɛ nin gɛlɛya ninnu kalama an n'u ɲɛmɔgɔbaw ma sigi wa fanga tɛ nin jamana tɛ nin kalama wa ka fɔ dɔw ka sɔrɔ bɛna nagasi a bɛna bin yɛrɛ pewu u bɛna kɛ mɔgɔ bololankolon walima u bɛna fara jamana chômeurs kan ɲama de kan jaabi a la i ka question a diyara n ye kojugu an ka nin fɛn in degun minnu b'an ka baara in kɔnɔna na an ni Orange c'est à dire an ni Orange sigira ka kuma ne yɛrɛ hakili tɛ a la a hakɛ yɛrɛ la yɛrɛ a siɲɛ hakɛ wala n hakili t'a la a ka ca ne ni Sila yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɔn gɛlɛya de kɔnɔna na o y'a sɔrɔ an ka piste bloquera 2016 o y'a sɔrɔ an ka piste bloquera a siɲɛ fɛ Ɲamɛlɛ ne ka piste bloquera moi j'ai fait à peu près 1 mois ne ka 2 millions 40 000 francs de tun b'a jɛ 2 millions na dɛ a bloquelen don n ka piste kɔnɔ n ka piste Demikoro 6 kɔnɔ n yɛrɛ ye piste minnu san k'a di bitigitigiw ma o y'olu bloqué k'a bɛɛ minɛ na j'ai fait 1 mois à peu près 1 mois n tɛ se ka dɔrɔmɛ 1 feere k'a bɔ o crédit in na ne ni nin ye ɲɔgɔn dɔn o circonstance de kɔnɔ n yɛrɛ ka crédit sannen n kun warijɛ la ka taa crédit san ko n b'a feere bitigitigiw ma piste min b'u bolo n tilala k'o piste fana ne ka piste sannen de ye k'a d'u ma mais Orange ye ne ka crédit bloqué ne kun pendant 1 mois n tɛ se ka hali 20 feere ka bɔ a la
doni drone ba je million fla 40 000 francs tun b'a jɛ million fila la c'était 1 960 000 joli le b'o jɛ million fila la 40 000 francs 40 000 francs de t'a jɛ million fila la a ye à peu près 1 mois de kɛ ne kun donc kan bloqué pendant tout ce temps foyi ego kanu sigira ka kuma anu o waati depuis o waati la kuma la anu orange tun bɛ se ka sigi semaine kɔnɔ siɲɛ 3 siɲɛ 4 don dɔ la a bɛ kuma ka sigi siɲɛ 2 sila filɛ nin an tun bɛ ɲɔgɔn ye sɔgɔma kuma dɔ la ka tila ka ɲɔgɔn ye wula fɛ jamana faamaw don bon i b'a dɔn problème ye mun ye Mali autorité kuma dɔw la ni malien yɛrɛ ye vraiment a ka gɛlɛn quoi n'i ko k'i bɛ kuma dɔw fɔ a bɛ malien nege bɔ i la voilà i bɛ parce que waati la on est frustré i t'a dɔn i bɛ taa fɔ yɔrɔ min i b'a kalama ɲinan anw taara fɛn na DGCC Direction Générale du Commerce de Concurrence et de la Consommation an taara yen o y'a sɔrɔ an ye CNT kɛ a ɲɛmɔgɔ falenna sisan a ɲɛmɔgɔ falenna sisan an ye CNT o y'a sɔrɔ an ye CNT kɛ an ye lettre adressé CNT la jaw de ko Kawujim k'an lamɛn a don Kawujim de y'an lamɛn ani Kawujim a ma mɛn o kɔfɛ yɛrɛ o ma mɛn yɛrɛ u ye Kawujim bɔra CNT la an bɔra CNT la ministère de la communication ministère de l'entrepreneuriat de l'emploi et de la formation professionnelle la an taara yen ministère de la justice AMRTP ministère de la communication an ye nin bɛɛ kɛ an ka rencontre laban kɛra DGCC de ye Lassana ko DGCC fɛngɛ directeur adjoint o de y'an rencontre a don c'est à dire kuma gɛlɛyala an ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ an b'an ka frais de service ko kɛlɛ de la quoi parce que an tɛ ka fɛn sɔrɔ Orange Money la a ko a ye question posé cɛ ko mais ko a ka c'est à dire autorité dɔ yira anw na que ça soit une autorité étatique ou indépendante mun bɛ an bɛ se ka taa an ka problème fɔ yɔrɔ min na quoi an bɛ se k'an dama kasi yɔrɔ min na mun bɛ se ka an ka problème ye résolu quoi parce que an taara yɔrɔ o yɔrɔ o bɛɛ y'i cɛ ka bɔ fɛn kɔrɔ ko Orange an taara AMRTP la AMRTP ko wari ko t'olu ka fɛn kɔnɔ compétence kɔnɔ ko fana an taara BCEAO la an taara olu fana fɛ yen nɔ tuguni olu fana bɛ ka tila k'i cɛ mais an ko an bɛ taa fɔ yɔrɔ jumɛn sisan dɛ an bɛ taa fɔ min an bɔra yen an tun b'a fɛ ka fɛn fɛnɛ ni rencontre mais an ma se ka Choguel sɔrɔ an ye lettre ci Choguel ma an ni Choguel ma se ka ɲɔgɔn ye an ye lettre adressé Assimi yɛrɛ la pour que an ka se ka rencontre degun mun b'a kan au moins an ka ɲɛfɔ an ɲɛna quoi parce que lettre yɛrɛ ale ka lettre yɛrɛ objectif yɛrɛ tun ye jumɛn de ye c'est-à-dire an ka u ka se ka médiation dɔ k'an ni Orange ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire en quelque sorte faire un plaidoyer à notre faveur pour que an bɛ se ka terrain d'entente dɔ sɔrɔ entre nous et plus précisément Orange Mali parce que gɛlɛya b'an n'olu de ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye gɛlɛya fanba ye an ka gɛlɛya fanba yɛrɛ de ye Orange ye mais ala ko tiɲɛ an ni Choguel ma se ka ɲɔgɔn ye sinon n'an ni Choguel tun sera ka ɲɔgɔn ye tun ka di parce que lui il est docteur en la matière ale bɛ don fɛn maîtriser et puis il est chef de gouvernement donc vraiment an n'ale ma se ka ɲɔgɔn ye an ye Assimi fɛnɛ écrit la même chose sinon yɔrɔ tɛ yen an ma taa yɔrɔ min na c'est-à-dire Mali kɔnɔ yan nɔ ne tɛ autorité dɔn ko autorité mun bɛ se ka lamɛn Mali kɔnɔ k'an ka gɛlɛya ma fɔ mɔgɔ min ye ministre de culture an ye olu bɛɛ rencontré an ka problème min na ministre des affaires religieuses Kone an ni Kone sigira an ka problème a don Kone ko a ye an ka élément dɔ dira ko bon ko ne bɛ nin dɔn k'a bɛ Dibasi dɔn parce que o y'a sɔrɔ an taara plateau caman na a ko ne bɛ nin dɔn k'aw ka problème delila ka fɔ conseil des ministres la ko mais n b'a fɛ aw k'a ɲɛfɔ n ɲɛna k'a ɲɛ n'a y'a ɲɛfɔ n ɲɛna n'a kuma wulila nin kɔfɛ je saurais comment expliquer n bɛ se ka mun fɔ n fana b'o fɔ yen nɔ quoi parce que quand a problème delila ka fɔ yen nɔ siɲɛ kelen a y'an ye dɔrɔn a sinna dɔrɔn k'an bɛ an ka mɔgɔw identifier a delila ka minnu ye médiaw la yɔrɔ kɔni a tɛ tɛmɛ o kan an bɛ taa an ka problème fɔ affaire religieuse b'an fɛngɛ an accueilli yɔrɔ min na kɔnɔ o y'a sɔrɔ an ye porte caman gosi dɛ. Sulemani Sidibe e ka nin walawalali kɔfɛ Modibo Sila ka da bɛɛ gosi nin cogo in na tan ka structure bɛɛ da gosi k'aw ka degun fɔ k'a fɔ file la k'a fɔ buru la k'a fɔ arajosow la k'a fɔ télévision sow la bɔlɔlɔ siraw kan kala tɛ ka don ɲin na ka bɛn n'a ye a bɛ mun k'e la e b'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ ka wolosɛbɛn falen kɔfɛ n'an ka faamaw ko an ma ko k'anw ka taa baara wɛrɛ ɲini an kan ka taa fɔ minnu yɛrɛ ɲɛna walahi a dɔ ko an ma dɔw delila k'an jaabi o la walahi k'an ka taa baara wɛrɛ ɲini ko Orange grosse baguette de tubabukan na grosse baguette c'est comme Mercedes 110 a baguette fitinin n'a baguette bɛɛba Orange grosse baguette k'an tɛ se o la k'an ka taa baara wɛrɛ ɲini quoi an ka faama dɔw ministre dɔw fɔ an ma donc dɛmɛ togo t'aw la an t'an ɲɛsin aw ma an t'aw dɛmɛ a yɛrɛ ka bɔ an da la ka taa baara wɛrɛ ɲini an ka taa baara ɲini parce que mun na an tɛ se ninnu na quoi donc
c'est-à-dire me fa yɔrɔ dɔ fɔ Mali faama dɔ de ye nin fɔ Mali faama dɔ de ye nin fɔ na anw ye faama comme ale ye an ye mun kɛ transition nali ni sisan cɛ an ye minnu kɛ a y'olu de fɔ k'a fɔ transition ɲɛ u b'a fɔ minnu ma ko démocratique ma éli ni an yɛrɛ jɛra ka minnu sigi i bɛ ka san 7 bɛɛ an y'a bɛɛ kɛ faama ministère fɛn don na a bɛɛ bilan de la tile kelen mun bɛ kɛ assemblée kɔnɔ an taara assemblée la an ye tile kelen mun mɛ tɛmɛni nana mɛ a don an taara sɔrɔ k'a tɛ yen an y'a makɔnɔ pendant joli u ka kilimu bila an na nɛnɛ bɛ ka n'an faga c'est-à-dire a ma ɲɛna bɔ an nana tuguni c'est-à-dire a se ka ala ka ne quoi Mali faama bonda so bɛɛ an b'a fɔ mun ma ko démocratiquement élu i bɛ ka san 7 bɛɛ y'a bɛɛ kɛ faama la fɛn don an y'a bɛɛ kɛ bolibolo ala ye bɛɛ ka écrit an ye présidence écrit a waati la mais tama mɛnɛ si ma bɔ donc n'i ko ne ma ko a bɛ se ka sɔgɔ min walimɔgɔ fisara ne yɛrɛ maliyɛn dentɔ ye sinon a ka média vraiment an b'aw fo a ka lagosi tɛ médiaw sɔrɔla jamana in kɔnɔ yan tɛna tɔgɔ fɔli kɛ walahi minnu banna k'u t'an ka couverture kɛ parce que k'anw ni orange bɛ ɲɔgɔn na o kɛra k'u tɛ ye aw ka kɛnɛ kan bilahi talahi k'u tɛ y'an ka kɛnɛ kan parce que k'u ka nafa ye orange bolo o médiaw sɔrɔla yan donc vraiment n'i ko n ma ko n bɛ se ka mun kɔni faamuya la n b'a fɔ ni ye wolosɛbɛn kɔni falen n taara ka jamana wɛrɛ ma o ye nationalité falen donc n bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ quoi parce que ne tɛ se k'a faamuya cogoya si la ne en tant que malien ne ka impôt ne fa ka impôt ne bɛnbakɛw ka impôt o yɛrɛ ka jamana min jɔ o jamana o kɔnɔ ko ne tɛ se ka n sago kɛ wali mɔgɔ wɛrɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na Assimi kuma dɔ fɔ a ka kuma na ko ko bɛ kɛ Mali kɔnɔ ko société mɔgɔ jamana wɛrɛ société de bɛna Mali kɔnɔ ka na Mali nafa bɔ miliyari caman k'a cɛ ka taa n'a ye jamana ka dɔrɔmɛ kelen t'a la bilahi a ma nkalon tigɛ o bɛ kɛ Assimi y'o kuma fɔ a ka kuma sen fɛ kuma in ne yɛrɛ ko n k'a ka b'anw de ma o awɔ ne y'o de fɔ n k'a ka b'anw de ma parce que munna anw bɛ domaine min kɔnɔ n'o tɛ mun de don ni an ka wari cɛ ka bɔli tɛ ka taa n'a ye an ka nafa jumɛn b'a la Sulemani Sidibe dakuru ɲan kelen an ka kɔrɔfɔ kuncɛ ani folikan i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ nka yanni n ka kumakan laban di président ma minute kelen kɔnɔ d'accord minute kelen o bɛ sɔn ka dɔgɔya dɛ minute kelen d'accord bon ne bɛ se ka mun fɔ pour l'instant vraiment y'an wele a diyara n ye tabarikala a diyara n ye a bonyana ma parce que an ye ni ɲɔgɔnna laɲini caman fɛ an ma se k'a sɔrɔ quoi mais mun fɔ tɔndenw fɛnɛ ɲɛna komi sisan an bɛ kɛlɛ la président ninnu ka kaso kɛlen kɔfɛ bon mɔgɔ caman firisiri la a digira mɔgɔw la quoi parce que an ni orange cɛ man ka gɛlɛya fo ka taa se fo datuguni yɔrɔ ninnu ma quoi an ye kibaruya sɔrɔ ne caman na fan ko mɔgɔ ka baara jɔ aw ka président ba n'o ye tɔn président Musa Dumiya Bɛnkɛ ale donna kaso la a donna kaso la nin kɛlɛ kelen kama bon tɔnden caman firisirilen don sa k'a f'u ɲɛna dɔrɔn tɔw b'a fɔ ko pour mieux sauter ko il faut bien reculer ça c'est vrai sisan mɔgɔ caman fari fagalen don mais k'a f'u ɲɛna ko kɛlɛ a ma bila dɛ kɛlɛ ma bila a ma surunya ka bila wa a tɛ bila ala sɔnna ma an bɛ kɛlɛ in kɛ jusqu'au bout ni ala sɔnna ma n ka kumakan laban n bɛ se ka mun fɔ n bɛ se ka wele kan de ɲɛsin autorité ma vraiment an ye maliyɛn de ye an wolola yan ka mɔ yan nɔ c'est-à-dire an bɛnbakɛ ta bɛnbakɛw fo ka taa se mun ma o de bɛ an barajuru de bɛ yan quoi an tɛ se ka bɔ yan nɔ ka taa yɔrɔ si bilen quoi mais vraiment k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ de kana société étranger dɔ de kana anw ka hakɛ piétiner an ka tila ka taa porte bɛ gosi an ma se ka mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ se ka jɔ an jigi kɔrɔ vraiment o y'an jigi latigɛ a b'aw jigi lamisɛnya malidenya la latigɛ jamana ko yɛrɛ de la quoi k'a fɔ transition in na vraiment u k'a lajɛ an bɛ weleweleda kan bila u ma u k'a lajɛ vraiment an ka nin problème u k'a essayer ka kuma orange fɛ u ka télécommunication secteur u k'a essayer ka assainir quoi télécommunication délaissé don ni Mali sous-sol tɛ Mali ressources minières n'a naturelles tɛ mɔgɔ baara tɛ Mali la mun bɛ se ka wari ladon di maliyɛn ma ka tɛmɛ téléphone kan oui o baara tɛ yen téléphone kelen wallahi téléphone bɛ wari min ladon o baara tɛ Mali la mun bɛ se k'a ladon téléphone bɛ wari min ladon Mali douane t'a ladon Mali douane ka recette t'a sɔrɔ mais an bɛ k'o de kɛ an bɛ k'o de c'est à dire dédaigner quoi an bɛ k'o de kɛ bolokɔfɛ fɛn ye État k'i ɲin don téléphone ko la quoi État k'i ɲin don téléphone ko la u k'a essayer AMRTP k'a essayer u ka baara kɛ u ka contrôle kɛ an ka cɛkɔrɔba m'a fɔ dɔtɔrɔya ma ko Mali t'a ka volume électronique contrôlé Mali a contrôle t'an bolo ni ninnu yɛrɛ ye mun fɔ baara bɛ kɛ ni o de ye o bɛ ɲɛ cogo di État k'i jɔ a jɔyɔrɔ la quoi ni ala sɔnna ma an b'a jigiya État bɛ na mɛn président Modibo Sila ni maa ko k'e ka nin kɔrɔfɔ kuncɛ minute kelen kɔnɔ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni an n'aw ka sigi wɛrɛ cɛ
bon ne bɛ se ka min kɛ o foli ye n bɛ foli fɔlɔfɔlɔ an ka président yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la n'o ye Musa Dumuya ye Musa Dumuya b'a fɔ a ma Bɛnkɛ Kalaban vraiment cɛsiri min b'a la a ma dogo mɔgɔ si la a ye ko sugu bɛɛ kun tɔnko in na vraiment nɛniw ni dɔgɔyalima fo ka taa se kaso la don ma donc Ala de b'a sara o tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw presse yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnen Ala Ɲamele donc vraiment i b'an kɔ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen na a ma daminɛ bi vraiment san caman bɛ ɲɔgɔn fɛ donc e yɛrɛ tɛ dunan ye ko in kɛnɛ kan ɲininkali ani jaabi ye wajibi ye sinon fɛn caman bɛ yen a fara wɔrɔlen yɛrɛ tigɛ i yɛrɛ senkɔrɔ donc vraiment an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a ɲini autorité fɛ toujours vraiment u ka u ɲɛ yɛlɛ fɛn caman bɛ yen gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ an b'a dɔn a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen mais hali sisan u k'a lajɛ surtout télécommunication sira kan surtout parce que i tɛ du foyi ye bi du kelen hali ni dumuni tɛ k'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ téléphone 5 bɛ yen a dɔgɔyalen mais i b'a sɔrɔ nasɔngɔ kɛ problème ye dumuni tɛ kɛ du kɔnɔ nka téléphone bɛ labaara dumuni tɛ kɛ du kɔnɔ mais téléphone bɛ du kɔnɔ na a ko douane tɛ dɛ n bɛ se k'a fɔ ani Mali budget yɛrɛ ta ɲɔgɔn na parce que problème bɛ yɔrɔ min na dumuni tɛ du min kɔnɔ nasɔngɔ min tɛ sɔrɔ 400 ou bien 600 sɔrɔ ka di nasɔngɔ min na ou bien 200 sɔrɔ nasɔngɔ min na téléphone 5 b'o du kɔnɔ a dun bɛ balo de téléphone bɛ balo de crédit bɛ k'a la forfait bɛ k'a la donc a kɛra fɛn de ye bi ɲɛnama donc télécommunication CFA wɛrɛ miliyari caman don miliyari ba caman yɛrɛ ɲɛnama tɛ se ka k'a kɔ a ka ca ni Mali budget yɛrɛ ɲɛnama tɛ se ka k'a kɔ Ɲamele n'i tilala dɔrɔn i bɛ machine ta dɔrɔn ni maliyɛn ye mɔgɔ miliyɔn 20 ye an ka maliyɛn ye mɔgɔ miliyɔn 10 dɔrɔn ye mɔgɔ miliyɔn 10 o bɛ ka crédit 20 ta dɔrɔn a bɛ min d'i ma dɔrɔn i yɛrɛ bɛ n'a ye a bɛ kungo de la nous sommes à 25 millions d'abonnés a 20 dɔrɔn k'o ta dɔrɔn k'o kuku par jour ça fait 2 milliards 500 millions par jour il faut imaginer nka Sila jamana marabaaw bɛ nin dɔn wa u b'a kalama kosɛbɛ u ye kalanw kɛ o mais komi jamana ye jamana sugu dɔ ye Ɲamele ne b'a la ne bɛ n ta sɔrɔ ka bila n poche kɔnɔ ne m'o t'a tɔ la jamana in y'o de ye n ka sira t'a la parce que an taara an ni opérateur yɛrɛ ɲɛmɔgɔ dɔw sigira u y'a yira an na k'a fɔ ko c'est à dire mɔgɔw ka wari de b'olu bolo ko k'a mara ka bila u denw ɲɛ parce que politique dɔw bɛ société étrangère ninnu bolo minnu fɔ ka bɔ kuma la quoi n'u nana yɔrɔ min na ne bɛ na e fɛ yen n bɛ na nin fɛn min fɛ yen n b'i nin yɔrɔ k'a la quoi donc ni nin yɔrɔ kɛra a la ni o la e tɛ se ka wuli parce que e yɛrɛ nin yɔrɔ b'a la chaque fois ni nana ni fɛn kura min bɛ dɔ fara e nin yɔrɔ kan e bɛ se ka kuma Ala ka tile ɲuman d'a ma vraiment an b'a ɲini u bɛɛ fɛ et puis an balimakɛ Azizi ye kuma dɔ fɔ hali ni faamaw m'u ba don téléphone yɔrɔ la bamanankan Azizi voilà a ye kuma dɔ fɔ u kan ka u ba don téléphone ko in na ka sababuya kɛ jamana yɛrɛ ka sécurité ye quoi parce que jamana o jamana bɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko e ka communication ma contrôler i ma foyi daminɛ fɔlɔ hali n'o kɛra téléphone so sira kelen ye o kan ka sɔrɔ anw yɛrɛ halalaya la an sago bɛ min na i komi fɔlɔ Malitel tun bɛ cogo min na n'o an ta don a 100% o kan ka sɔrɔ yen quoi o bɛ diɲɛ jamana bɛɛ la mais anw ka téléphone so sira 3 in si t'an ta ye an ka communication an t'a contrôler Azizi ye kuma in fɔ kuma nin ka dɔgɔ mais kuma ba don dɛ a y'a fɔ plateau kan n t'a dɔn a y'a fɔ plateau kelen min kan mais kuma ba de don an b'a jigiya ni Ala sɔnna ma filɛlikɛlaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka bɛɛ lajɛlen ye faamuyaliba sɔrɔ bi jɛmukan in na ka taa se maa minnu ni Ala ye an ka jamana mara kalifa u la bi k'a daminɛ sanfɛma yɛrɛ la ni o ye Asimi Goyita ye colonel Asimi Goyita ale min ni transition ɲɛmaaya b'ale bolo bi ka na se a ka premier ministre ma Choguel Kokala Mayiga ale min ye maa hakili juru caaninen bari dɔgɔtɔrɔya de b'ale bolo a ye min kalan kɛ Irusila jamana kan nɛgɛjuru sira ko yɛrɛ dɔɔnin sira ta fɛ ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma an b'a jigiya ninnu bɛɛ lajɛlen na wuli ka jɔ kɛ nin jɛmukan in a tɛna tɛmɛ inaperçu k'aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu sɔnna k'aw ka ca bila ka se ka na an ka wele jaabi an n'aw ka se ka nin barosigi kɛ an b'a jigiya k'a fɔ barosigi in nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a ɲini Ala fɛ kuma minnu fɔra Ala ka kɛ kuma ye minnu ni a bɛ don tulo kunnandi kɔrɔ kɔnɔna na jamana marabaaw yɔrɔ ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka Bɛnkɛ Dumuya fo ale min ye aw yɛrɛ ka président ba ye k'a ɲini Masa Rahamani fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen Ala ka barika don sɔrɔtaw la Ala k'an ka jamana basigi ni k'a bolo suma dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننسى